Hotep, hotep, hotep. Mande dofo kene kamo folini wale nyuma dombe au bela gelenye. Koma ye kelenye, damaga ye kelenye, sebaga ye kelenye, fama ye kelenye, wasira ye kelenye, sigate mina jo ye kelenye. Ko dembe be afanoro wa fabe be afanoro sikata la ombe ambe mamolo maudi nola. Bema minu ko ka nyuma fo ka nyuma ke ka jugumanto. Bemba minu ko moko ka donko ibe wa moko wore be. Ambe obema ude nola. Bemba minu bokani ko kalama kaba ango ante wali bemba shi fisaya. An bemba minu ye. Arabu bembaw ante anw bembaw fisaya. Olugu fisaya anw bembaw kan wa ante tubabu bembaw fisaya anw bembaw kan. Ante maashi siyashi bonashi mɔmusow fisaya anw mɔmusow ye. Bawo anw bɔla olugu de la. Wa olugu de y'a dilan ka bila anw ye. Olugu le ɲana anw ma. Wa olugu joli de be bori anw fari kɔrɔ. O la anw tɛ kɛ fitiriwale ye, an tɛ kɛ wale ɲumadɔnbali ye o benbaw ni o mɔmusow ma. Bawo olugu sabula anw yɛrɛ fana sera ka ɲɛnamaya ye. O la n'anw m'o ko ɲuman dɔn, an tɛ se ka taa wali benba si ko ɲuman dɔn. O de kosɔn an b'a ɲini baden bɛɛ lajɛlen fɛ. Minnu tɛmɛna o tɛmɛna nka i mana den o den sɔrɔ bi ta kɔfɛ, i jija i benba dɔ tɔgɔ filɛ i k'a da la. Farafin tɔgɔ dɔ la la, golofin tɔgɔ dɔ la la, mandeka tɔgɔ dɔ la la, arabu tɔgɔ da ani tubabu tɔgɔ da. O ye yɛrɛ sugula fili de ye. K'i fili i bɔsun ma, k'i fili i bɔyɔrɔ ma, k'i fili i yɛrɛ siya ma. Ka hakɛto ɲini kurusinfo bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw ka makoto. Kurufo le tun tigɛla a sabatilen tɛ ten kosɛbɛ kosɛbɛ. O de kosɔn vocal bɛ mɛn ka jigin. Wala, a segila ka na nka fanga man bon. An bɛna an seko kɛ o la. Ka bɛn an balimacɛ, an karamɔgɔ, an jɛɲɔgɔn n'an miiri kelenɲɔgɔn Marishal Kolokoto Bala Nkofɔni Jara nu Musa Kɔnɛ. Ne yɛrɛ sinankun ko k'a fɔ e cɛɲɔgɔn ma ko cɛ le don, k'o t'i kɛ muso ye. Bala tun ye cɛ ye. Bala kɛla cɛ ye. Bala y'a kɛ. Siga foyi t'a la. San o san ka segin ka kuma Bala kan, ka segin ka kuma Bala ka kɛtaw kan, k'a ka mɛnkanw lasigi k'olugu lamɛn. Bala ni a ka kan de. Bawo fɛn dɔw bɛ yen, mɔgɔ n'a ka kan de. A tɛ tɔmɔ, a tɛ d'i ma ten. I ka kɛtaw o de b'a se i ma. O de la a fɔla an bɛnbaw fɛ ko ɲuman sara ye ɲuman ye, wa juguman sara o ye juguman ye. Baara kɔfɛ kɔfili min b'a la, kɛli kɔfɛ kɔfili min b'a la, o dɔ de ye nin ye. O la k'a fɔ nin yɔrɔ in na ko n'an ma dɛsɛ an kana ɲina Bala ka denbaya kɔ, an kana ɲina Bala denw kɔ, an kana ɲina Bala kɔrɛ kɔ n'o y'a ka famille ye. An se ye min ye bonɲamasegiw la, an ka jija ka to k'o kelen-kelennaw kɛ san kɔnɔ, k'a fɔ a somayɛlɛma don k'o makɔnɔ ayi dɛ. Min se ye min ye dunduma siraw fɛ ka bɛn Bala ka denbaya ma, ani bɔnbaliw ka taa bɔ o ye ka foli kɛ o la. Bala ka lɔn hali bi ko a ni mɔgɔ dɔw de jɛnna a n'a ka kan, bawo a y'a kɛ. Bala kɛla turu ye fɔcogo dɔ la. Bala kɛla sabu ye ka mɔgɔda min lakunu, ka mɔgɔda min yili bila a yɛrɛ kɔ. A tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Bawo n'i y'a jate minɛ, Bala ka mɔgɔ lakunuta, o minnu bɛ lamaga la bi, o de ka ca fo ka tɛmɛ. Hali n'a tun kɛra mɔgɔ kelen de ye, o mɔgɔ kelen k'a latɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw ma. Hali bi Bala ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri, o de bɛ ka nɔ latugun fo ka se bi ma. Wa a bɛ nɔ latugun fururu fo cɔ. O la Bala ni bonɲamasegi ka kan. Bala ɲɔgɔnna a tɛ fɔ a ma ko banbagatɔ.
a tɛ fɔ a ma ko an balimakɛ dɔ tun bɛ yen walima n terikɛ dɔ tun bɛ yen walima n fa dɔ tun bɛ yen walima n kɔrɔkɛ dɔ tun bɛ yen ko a banna ayi bala ma ban min ma dɔ kɛ o de bɛ ban min ma lɔdugu walima a jɔyɔrɔ fa o de bɛ ban bala ma ban bala soma yɛlɛmana de bala ma ban bala ye saya de kɛ i bɛ sa kelen kelen min dɔn n'a bɔla bɛɛ b'a fɔ ko sa n'a bɔla dɔw bɛ bori a ɲɛ n'a bɔla dɔw bɛ jɔ a ɲɛ minnu ja ka gɛlɛn ni bere min sɔrɔla u bolo u b'o yɛrɛla ta ka bɔ sa tɔɔrɔ ma o sa kelen kelen n'i y'a jateminɛ wa kɔnɔ n'i y'a jateminɛ kungo kɔnɔ tuma dɔw bɛ se i bɛ taa sa in a folon i bɛ taa u ye mɛ i t'a yɛrɛ ye a b'a yɛrɛ bɔ a foro kɔnɔ ka foro kura ta k'a ka ɲɛnamaya tɔ kɛ n'a ye i bɛ min ye i kɔ i yɛrɛ b'a sɔrɔ k'a fɔ ko sa bɛ yɔrɔ in na walima sa tɛmɛna nin yɔrɔ in na sa bɛ o min kɛ ni ka a foro kɔrɔ in to a kɔ a foro kɔrɔ in to a kɔ o kelen de tala an bɛnbaw fɛ o kumaden kelen de tala o kɛcogo kelen in de tala an mɔkɛw fɛ k'a fɔ mɔgɔ ma mɔgɔ min soma yɛlɛmana ka bɔ so dɔ la ka taa so wɛrɛ la ko a sala walima a ye saya kɛ o la bala ye saya de kɛ nka bala ma ban bala soma yɛlɛmana de nka jarakɛ ma ban bala ye saya de kɛ nka bala tɛ ban fo ka taa fɔ ko don min bala tɛ ban wala bala yɛrɛ man kan ka ban mɔgɔ banta tɛ sɔlɔmi min don jansa t'ale don sɔlɔmi min don jansalen de don marishali kolokoto kɔni nin cɛ in ka baro tun ka di wa hali bi n'i y'a ka barokɔrɔw lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ yiri sebagaya min tun b'a bolo i b'a dɔn k'a fɔ ale kununna san caman ani a sigiɲɔgɔnw n'a jɛɲɔgɔnw ni a baarakɛɲɔgɔnw ni a kokɛɲɔgɔnw ale kununna olu ɲɛ a mɛnna ale ta yeta yɔrɔ tun ka jan ka tɛmɛ olu ta kan wa siga t'a la a sɔsɔ tun ka go siga t'a la i b'a juguya de nka a ka gɛlɛn i ka fɛ bɔ a kumakanw na n'i ma min ɲa ye n'a seginna k'a ɲɛf'i ye fo n'i yiri gbelenna n'i hakili gbelenna n'o tɛ i b'a ɲa ye i bɛ ban i da la ka tila ka sɔn i yeli la o de tun ye bala ye o la bala soma yɛlɛmana de bala ma ban bala sosegida de bala ma ban wa bala tɛna ban i bɛ se k'a fɔ ko bala joona wulila bawo a nege a yeli a kumakan lamɛnni o min tun ka d'an ye o kɔnna ka bɔ an toro kɔrɔ a joona wulila n'o tɛ kɔlɔnjɛba bala a ma ban wa a tɛ ban a bɛ to de yeelen fururu fo cɔ k'a hakɛto ɲini aw fɛ tugun weleli le donna an ka fɛngɛ la weleli le donna an kun dɔn k'a ye n sumaya tugun o la kulefindenw mandekaw kamakaw fɔcogo dɔ la wangara bɔnsɔnw bala ka ɲɛnamaya ye kalan de ye bala ye ɲɛnamaya min kɛ k'a dan k'a ta a ka lakununi kumaw tuma ma a ka yiri sebagaya kumaw tuma ma fo kana se a soma yɛlɛmani ma walima a sosegeli ma o ɲɛnamaya ye kalan de ye n'a ye ja i bɛ se k'a fɔ ko jabada le don université le don savoir min le don yiritigiw koɲɛyɛlaw koɲɛɲininaw olu bɛ fɛn caman sɔrɔ a kɔnɔ bawo hali mɔgɔ dɔw soma yɛlɛmana a tɛ kalo kelen bɔ ɲinakɛlaw ko hali sigi tɛ kɛ olu ka baro dɔw kan o de la mɔgɔ n'a ma ɲa n'i ko i da la ko i bɛ ko min na n'i ko i kala la ko i bɛ ko min kɛ i dɛsɛlen b'a a to i nɔ ka ye
a bɛ fɔ olu ma ko jija i k'i lɔyɔrɔ fin walima i jɔyɔrɔ bin walima i jɛniyɔrɔ i jija i k'o fin bawo fisamanteya o ye wali mirina de ye anw ka siya anw ka jamu anw ka kabila o de ka fisa diɲɛ kabila bɛɛ ye anw ye ala somɔgɔw ye anw ye nin ye o ye wali miiriya de ye mɛ anw fɛ yan fisamanteya tɛ yen dɛ jɔyɔrɔ fa de bɛ yen wa bala y'a jɔyɔrɔ fa o de la n ko bala ma ban bala joona wulila de bala ma ban bala tɛ ban bala sosegila de bala tɛ ban bawo bala soma yɛlɛmana de mɔgɔ o mɔgɔ ye bala sɔrɔ k'a lamɛn a tuma la walima minnu bɛ ka segin k'a ka mɛnkanw a ka audio sɔrɔ k'a lamɛn an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni kɔlɔsililaw de don ni koɲɛɲininaw de don ni lamɛnnikɛlaw tɛ k'a fɔ n b'a lamɛn ten ka taga i b'a dɔn k'a fɔ bala tɛ gansan ye bala ci dɔ de tun b'a bolo k'a lase wa tuma kunkurunin kɔnɔ a ye ci in lase wa ci in y'a jɔyɔrɔ fa wa ci in sera a seyɔrɔ fana la o de kɛra bala ka ɲɛnamaya ye o de la n'i b'a la k'a la n'i t'a la bɔ a la i kana kɛ n sen kelen b'a kɔnɔ n sen kelen bɛ kɛnɛ ma fɛɛrɛ o bɛ ko bɛɛ lajɛlen na kɛcogo o bɛ ko bɛɛ lajɛlen na fɔcogo fana bɛ ko bɛɛ lajɛlen na nka i yiri yɛrɛ la walima i ka laɲini yɛrɛ la n b'o nɔfɛ ye ten walima n b'a la ye ten n'i kɛla la ye ten i bɛ bɔ yan don min na walima mɔgɔw fana bɛ tila ka ɲina e kɔ ye ten bawo ten tɛ ko dilan n'o tɛ i sɔn ani ban bala tun ye professeur de ye kalanfa kɔni bala tun y'o de ye n'i ko k'a dɔn arabu sira kan bala tun b'o dɔn n'i ko ka kow ɲɛɲini tubabuya sira kan naamu sira ni bɛrɛbɛrɛli politique ani diina sira bala tun y'o ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ k'a ɲɛdɔn ka tila k'a ɲɛfɔ bala tun ye lɔnkotigi yɛrɛ de ye ko ɲɛyela fana ma tɛmɛ bala kan ko ɲɛyela yɛrɛ yɛrɛ o tun ye bala ye o de la an ka an cɛsiri an ka dɔ fara wulikajɔ kan an ka bala kɛ lama ye bawo a bɛ mɔgɔ ɲɛjɔyɔrɔ bɔ a bɛ filɛta bɔ a bɛ ladegita bɔ a y'a kɛ de a y'a ɲɛ de a ma tiɲɛ fiyewu wa a ma siran bala ma siran dɛ bala ma siran wa n'a ka n jan b'a fɔ a ma deli ka siran siranya o bɛ mɔgɔya de kɔnɔ kuwa nka i miirina kan ka siran i miirina kan o ye kɔsegi de ye wa bala ma siran dɛ minnu ni bala ye jɛɲɔgɔnya kɛ k'a to tunga na angola olu b'a kalama anw minnu tun b'a lamɛn ani anw minnu tun bɛ kuma n'a ye dundumasiraw ni kuruw sanfɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko siranbagatɔ tɛ fiyewu jitɔ tɛ bawo jitɔ n bɛ da ale ka ko a bɛ ji ye cogoya dɔ la n'i ye bolo don fan dɔ fɛ i bɛ taa bɔ n'a ye fan dɔ fɛ bawo giliya t'a la o kɔrɔ tɛ ko ji mɔlɔ ma bon dɛ mɛ n'i y'a mɛn ko jitɔ anw fɛ yan kɔrɔ min b'a la n hakili la mɔgɔw b'o ɲɛ ye bala ma kɛ jitɔ ye bala ma siran a jɔla n'a miirina ye k'a miirina fɔ dɔnni kɔnɔ kodɔn kɔnɔ fɔcogo ɲuman kɔnɔ fo ka taa se a sosegidenw ma o de la bala tɛ ban bala ma ban bala soma yɛlɛmana de o la an b'a ɲini golofindenw fɛ mɛnkan sela minnu ma o minnu y'a sɔrɔ k'a lamɛn yan o minnu y'a kɛ ka ban o bɛ se ka segin a kan minnu yɛrɛ m'a kɛ ban an ka jija cogoya bɛɛ la bisu in na ji soli ji bɔn bala sɔlɔ min ye ni se wɛrɛ b'i ye ka tɛmɛ o bɛɛ kan jansali kɛ bala ye a n'a ka kan bawo bala ye sɔlɔmi jansata de ye wa sɔlɔmi jansalen de don
i dɛsɛlen ba i ka filennin ta ju soli i ka an balimacɛ i ka sɔlɔmi i ka jansa ji la i ka ji bɔn a ye ni se wɛrɛ fana b'i ye o fana fara a kan bawo a n'a ka kan bawo n'an ni mɔgɔ jɛnna n'a y'a kɛ anw kan k'a dɔn a ye wa bala ta ɲi fo n'an dɛsɛla don min na walima don min na an yɛrɛ fana tɛ yan an ta bɛ dan o de la n'o tɛ ɲinan tɛ k'a kɔ an b'a tɔ an yili la de wa an seko dan ye min ye an bɛ dan ye de ni se wɛrɛ kɛla an ye don min na fana an b'o fana yira bala la ko a ni mɔgɔw jɛnna wa bala kɛla mɔgɔ ye min ye n ko sɛbɛsun kanu wa n ko sɛbɛsun karamɔgɔ le don wa a ye mɔgɔw kalan n ko sɛbɛsun na n ko sira kan mɔgɔ mɔgɔ ni bala jɛnna i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min de don bawo a hakili a yili o tun carilen don kosɛbɛ wa a tun bɛ koɲa ye hali dɔfɔ o sira kan a tun bɛ koɲa ye n ko sɛbɛsun min sindila min inventela karamɔgɔ solomana fɛ ko ka sɔlɔmi fara sɔlɔmi jansataw kan ka sɔlɔmi kɛ sɔlɔmi jansalen ye le 14 avril 1949 ni ma fili an bɛ o ɲɔgɔnna san kunbɛn la sinilon o kan ka bɛn o san kunbɛn dɔ ma n b'a dɔn san 60 ni jorina le don o tɛ yiri la ten kosɛbɛ nka an karamɔgɔw bɛna an yiri bila o la bala tun ye o sɛbɛsun in kanubaga ye wa a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ o sɛbɛsun in kalanni na a ma dan o ma wa a ye mɔgɔw kalan a la a tun ye n ko karamɔgɔba fana ye o la ka bɔ wulada in na ka bonyamasegin ani koɲuman dɔn waleɲuman dɔn ni yiribila tasibila k'o kɛ an karamɔgɔ ani an jɛɲɔgɔn ani ne yɛrɛ sinankun marshal kolokoto nu musa kɔnɛ bala n ko fɔ nin jara ka nin dakuruɲa fila in fɔ a kan k'a fɔ a ye ko a y'a bila yɔrɔ min na ko a talen don o nɔ kelen na furu f'an yɛrɛ bɛ taa dɛsɛ yɔrɔ min na fɔcogo la kɛcogo la kɛtuma la fo ka taa fɔ k'a fɔ golofinden bɛɛ lajɛlen y'u ka yili sebagaya sɔrɔ bawo an mako b'o de la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ko hɔtɛp k'an bɛn tuma wɛrɛ ko maa ye kelen ye dɛnbaga ye kelen ye sebaga ye kelen ye faama ye kelen ye sira ye kelen ye wa jo ye kelen ye